C'est bon. ba chenim so dem se an mabakoro be fulde beladi ma ni watina kadro ka fa be radio Sawara FM de 91.7 be leslike kabakabala zone universitaire la bi o samedi no bena décembre kalukle tan ni shekima sambafla ni mwani kele ina fa wala na kula samedi do aussi la hambe jamka entrepreneuriat sigi bio bananka émission tako bio anikele na ma be fulu krokoraya kadi anamba beladi ma be ensuite la depuis anka jamkan damne fukana bla bila ni jamkan ni dokuma kenre baroka kenkeren yala mamun be ka fa be kenre chakera fondala ka fo jeune be ka fo les aspirants entrepreneurs kadu ko ka entreprise créer nga faire tout kono utado be bo sam fe hambe wole bla spécialiste ma wati ni wati kono ka kene kono ni ba pamse ka masala to gamina ay wa kare babu ka se la famille so utafo na to gamina bi anka wole sera mamima le be finance domaine kono la no sidi boari bi kono amina masala babu ka wodi finance islamique ba sa kuma na fara finance bakru bayala kan chama bi akona la o bi koni kenkeren yala amina kuma mi ka wodi finance islamique aka mawlele bamba mbolo ka se ka masala babunka o décide boire na la sambe kuma jama ka se ka fuli be la meba wani flabo bela jelma yani anka donka bawo kono sidi insawama wala so bashite ko alhamdulillah ami fo ko sabe anka biwole jabila na la sona ka fuli kan folo kan shi lambo ni flabo bela jelma okay ami fuli la se bela jelma na ke lo ni flali ke lo ko sabe ka fo ani so jare do kana asigi bini keneka jati ke siga hagla fitini mbala do fitini ndama jati finance ba ka ba ko wala islamique ka kerengere bloma o plani moje nala sona inshallah ami fo ko sabe ko kuran ka biwole jabila kay la mola ka fo jam kan misra ka belo sroka anan ka fin sroka 91.7 mawsika anam fene zeno fm fene ka no www.zeno.fm/savoir fm bamako ami soro fene ka anka application mobile fene bino téléphone android bi mamu bolo ko se ka application télécharger o manake dien fa ni internet bi ko se ka asoro ka aname sanka ni awati bela jelina nala sunami donc bawu kono ka kuma di ko kuran ka mawlina ma aka se ka nyafol ka nyaare ka yani anka kenken nala ka do finance domaine kono la ela sini yal fo do dule ka se ka fanyana sidi bori joyi alhamdulillah sidi bori am dom na ko bi baragara do nyamgo do ko so information amana finance o baragara nyamgo do jati alhamdulillah kalam nuke de jati bo kalam worgu kalam na do comptabilité et finance kalam nuke kalam on va bo boloka kalam pour chera finance islamique kalam neka kara français jati université Strasbourg là dans la finance islamique kalam jati dans me demande ko bi avec kalam commencer à ta fait avec doctorat ni na Luxembourg nga bi nga barara bulo ma chaga bulo ma baragaro be ni baraga na fu babu kom sila naga yeta halila la ko sa ko sidi amana financier donc ni mo kal fa ni ya chega mani doni sida amana financier ka abdala 5 wati mina fokana bla bila
Ok, si dans mon financier, il y a depuis 2014, il y a eu des jours d'âme. Parce que la nuit d'ordine dans la nuit, nous étions la carana. On a déjà terminé qu'à fond Malikono, Barakaro da Fouti, nous Barake na Floko Serafe, la Miaga Yeta. Bon, quand il va à Kalanjumna, Dorandam Nasama, Babou Bo d'État, il va Babouba, Ramla Serafe. Donc, Angela au Kalanke, on a déjà terminé qu'à fond. Ni Jamana Dafa Jamana Dolaje, Aglobi, na Barakerobi. Donc, en gros, on tient fois un record où il joue, et donc, en fait, et Mia Sambon, va faire la bara, que Barako, Baradoro Tanya, parce que la flotte sur le salaire à la Pona. Donc, on va jouer en 2014. Donc, on a, on va continuer. Parce que la flotte bara, elle était là pour nous donner Barakaro d'un joke. Pour que la flotte bara, qui est chère au départ, attirer Koufé. Donc, au chère, nous, jamana ba ñini fe fige papier de soro pour que ga se baranke papier soro ko ka tian kusebe ka damna 2014 pour 2018 on papier wo ga jola 2014 pour 2018 donc ala demande no papier soro 2018 là-bas donc au soro les on a to ani barakero ani faradamo ani a essayer à développer parce que en message agrément commercial mais yoro fitin do de quoi a dɔw la an yɛrɛ mankutu tun ka bon an yɛrɛ yelen ma bon papier sɔrɔlen san ko wariko ye baabu min ale tɛ ɲɛ sɔngɔnɔ ko la ma i b'a kɛ donc a labɛnw fɛnɛ ta donc 2018 ni waati an ye labɛn caman ta ka na siège direction ta sen na kɔfɛ ka agence wɛrɛw dayɛlɛ bon alhamdulillah an bɛ yɔrɔ min na bi Mali yɛrɛ kɔnɔ an taara région caman na Kucala Sékou Sikaso Banaba donc an taara o région la donc an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw la kosɛbɛ n'ala sɔnna o la an bɛ don babu de kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye finance islamique ye kuma dɔ la nin ye babu ye maa caman tɛ min dɔn kuma dɔ la ni ko finance bakurubaya la maaw hakili bɛ taa fɛn wɛrɛ de la mais min ye a islamique ye i t'a sɔrɔ kuma caman maa caman ka ayiwa ɲinini tɛ bolo o kan yala i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna finance islamique yɛrɛ ye fɛn jumɛn de ye. Alors niveau financier islamique comme i y'a fɔ cogo min kosɛbɛ niveau financier ka ca la bɛɛ b'o dɔn nafolo de i kɔni financier fɔ dɔrɔn adamadenw hakili bɛ min ye dɔrɔn nafolo b'a bolo kosɛbɛ donc o ye nafolo bɛ sɔrɔ cogo di a bɛ dun cogo di a bɛ mara cogo di a bɛ caya cogo di kosɛbɛ donc financier b'i bolo de kan bon an ka ko taabolo la kɔrɔlen an kɔni b'a dɔn an wuli ka baara kɛ nafolo sɔrɔ ni mago bɛ fɛn min na i bɛ t'o san mais diɲɛ nana bila niveau dɔ la i b'a ye wariko tuma dɔw la i t'a sɔrɔ mɔgɔ min b'e la wari t'i bolo kosɛbɛ ou bien wari min b'e bolo a bila yɔrɔ tɛ yen kosɛbɛ donc hakililaw nana ka na développer ka na fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ yen o b'a to mɔgɔ min bɛ yen ni hakilabaw b'a la nafolo t'a bolo a bɛ se k'o sɔrɔ cogo di kosɛbɛ mais nafolo b'e bolo e mago t'a la san'a ka t'i bolo ten ou bien a kana na bila dɔ ka kasara kana na sɔrɔ o bila yɔrɔ jumɛn donc hakililaw de nana ka na ni k'a fɔ an ka taa siraw fɛ kosɛbɛ ka baarakɛyɔrɔw sigi sen kan baarakɛyɔrɔ min b'o baara ninnu kɛ ni banque yɛrɛ lajɛ banque hakilila nana o sira min fɛ donc o min filɛ nin ye sisan kɛcogo minnu bɛ yen n'an m'o dɔn o de ye k'a fɔ mɔgɔw ni mago bɛ ni ɲɔgɔn na mɔgɔ bɛ yen na mais wari t'i bolo ka baara kɛ i bɛ taa so banque ninnu ma olu wari ta ka d'i ma a bɛ t'i mago ɲɛnabɔ mais n'i bɛna wari kɔ lasegin i bɛ dɔ fara a kan dun silamɛya dun ka yeta la o ye fɛn min na tɛ bɛn n'o ye intérêt n'a kuma yiriba kɔrɔ kɔ bon baara cogoya wɛrɛ caman bɛ yen min ti bɛn a ko kɔnɔ mais min yɛrɛ ye danfaraba ye o de ye gɔrɔkɔ in yɔrɔ ye bon o de kama depuis silamɛya kun fɔlɔ la i b'a ye o baarakɛcogo in bɛ arabuw bolo n'u bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye a sira fɛ u bɛ nafolo di ɲɔgɔn ma u b'a kɔ lasegin dɔ bɛ fara a kan u bɛ nafolo di ɲɔgɔn ma ni dɛsɛra ka sara waati fɔli la dɔ bɛ fara a kan ou bien u bɛ dumunimafɛnw di ɲɔgɔn ma n'a kɔla bɛ segin dɔ bɛ fara a kan ka wari kɔ lasegin donc o hokumu kɔnɔna la komi silamɛya b'a kalan cogo min na ala nana
laseli kɛ n'an kuntigi sɔrɔ sira ye k'a fɔ o baarakɛcogo min dɔ ti bɛn donc kumakan caman nan'o la kuranɛ kɔnɔ k'o ɲɛfɔ mɔgɔ ye donc o ti bɛn mais jumɛn de bɛ bɛn donc o taabolo in na min bɛ bɛn sisan o taabolo in depuis diinɛ kun fɔlɔ a kɛcogo kun bɛ yen a bɛ tɛmɛ siraw fɛ komi n'a fɔ depuis diinɛ yɛrɛ daminɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ juru don ɲɔgɔn na fɛn tɛ ɲin'a kan ka na se bitulmaniw ma n'o ye wariso minnu bɛ yen jaba bɛ baara cogo min na donc hakilina ninnu bɛɛ de bɛ don finance islamique n'o ye économie islamique kɔnɔna ye donc ko nana ɲɛtaga sɔrɔ ten dɔɔnin fo kana se an ka waati laban n'o ye dans les années 50 60 ninnu wagatiw ye donc i b'a ye hakilinaw yɛrɛ nana ta ka wari baaraso ninnu dayɛlɛ wari baaraso minnu bɛ baara kɛ ni silamɛya kɛ hakilila ye nafoloko sira fɛ donc o ko kɔni waliyara fo kana diɲɛ laban kɔsani na crise minnu nana kɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw nana ye k'a fɔ o fiɲɛ ninnu caman ye gɔrɔkɔ yɛrɛ de kɔlɔlɔ ye kɛ wari juru don n y'a fɔ cogo min na wari juru don i b'a kɔ lasegin i b'a jidi k'a lasegin donc o kɔlɔlɔ minnu nana wuli diɲɛ kɔnɔ donc o nana diɲɛ mɔgɔw dɛsɛ bangebaaw binna baarakɛyɔrɔbaw datugura mɔgɔ caman yɛrɛ faga ko caman nana kɛ donc o ma sɔrɔ foyi nɔfɛ fo yiriba kɔlɔlɔ bon o kɛlen i b'a ye banque islamique minnu bɛ yen banque minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ ni silamɛya kɛ yita ye olu caman ma kɔlɔlɔ sɔrɔ o la mais mɔgɔw nana faamuya est ce que silamɛya bɛ min fɔ nafolo baara cogo la o de man ɲi disons o de ka ɲi et puis o de b'a to fɛnɛ mɔgɔw bɛ se k'u kɛ nafolo la baara mɔgɔw bɛ se k'u k'u kɛ k'a sɔrɔ u ma bin alors fɛn kɔnɔna na donc o wulikajɔw nana kɛ donc o nana fangaba di silamɛya finance islamique taabolo donc kuma lasurunya na finance islamique an bɛ se ka min fɔ a la komi kɔrɔla mais définition la o de k'a fɔ ka nafolo baara silamɛya ka yeta kɔnɔ surtout nafolo baara sira min don banque sira fɛ voilà ko nafolo baara sira ka ca mais banque sira fɛ baara kɛ banque sira fɛ ka juru ta k'i mɔgɔw ɲini ka t'u ka wari kalifa banque baara sira fɛ kɛ silamɛya ka yeta ma silamɛya ka yeta la banque sira fɛ a ti banque de b'a minɛ n'o bɔrɔkɔ ye komi an b'a dɔn cogo min na banque bɛ 20,000 d'i ma n'i b'a sara i b'a 20,000 sara o ti bɛn a filanan banque sira fɛ a ti bɛn kɛ fɛn finance kɛ wari dɔ fɛnɛ fɛn min ni kɔlɔlɔ b'a la adamadenya ma ni sigareti ni o n'a cɛnnikɛ fɛnw na i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min bɛna baara kɛ nafa b'a la ɲɛ mais nafa t'a la adamadenya ye mɔgɔ mana baara dayɛlɛ sisan i b'i ka nafolo sɔrɔ mais adamadenya bɛ cɛnni sɔrɔ a la donc finance islamique kɔnɔ banque islamique man k'o finance a sabanan ye min ye wari man ka kɛ jagofɛn nafolo ye fɛn de ale de bɛ fɛn lase mɔgɔw ma mais nafolo yɛrɛ tɛ fɛn ye i y'o faamuya cogo min na n'i y'anw kura yan sisan ka miliyɔn tan di an bɛɛ ma fo an ka tile saba kɛ dumuni ti d'a ma ji ti d'a ma i b'a ye wari bɛ an kunna mais a ti mago ɲɛ o de ka nafolo ale ye sababuya de kɛ fɛn lase mɔgɔ ma ni fɛnw lase mɔgɔ ma donc finance islamique ka yita la spéculation financière n'o kɛ sugu dɔw dayɛlɛ ka feere ka sugu la fɛn fo wari ka ten donc o ti wari yɛrɛ de bɛ circuler dɔrɔn marchandise yɛrɛ ten o ti bɛn ani a naaninan finance islamique b'a a wajibiya n'o ye banque islamique bɛ baara kɛ cogo ye k'a fɔ u bɛ baara ɲɔgɔnya min kɛ n'u ni mɔgɔw ye a ka kɛ fɛn kan a bɛ kɛ fɛn de kan a ti kɛ wari gansan kan hali n'a ye wari gansan kan i bɛ taa sɔrɔ banque ti nafa ɲini n'a ye misaliya banque bɛ se ka juru don mɔgɔ dɔ la i bɛ juru dɔrɔn sara i tɛ fɛn fara a kan i b'a fɔ ko prêt sans intérêt garda sa bon mais i bɛ taa sɔrɔ olu wariw tɛ wari caman ba ye a laban n'o ye finance islamique ka yeta ye nafoloko sira fɛ o de ye k'a fɔ finance islamique b'a kanu waritigi ni wari tɛ mɔgɔ waritigi ni hakilima ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i nana ni hakilila ɲuman don kosɛbɛ wari bɛ ne bolo ne ye banque ye an ka fara ɲɔgɔn kan salama wala k'a fɔ i ka système jɔsi kɛrɛnkɛrɛnnenya la laban min yɛrɛ kɛ ka wari min don ni ye wari don maa min
Donc, le barrage est bon, le barrage est bon, ça va. Le saniféré. Et qui a pas de problème, faire l'eau. Jadi, Mais on t'a pas fait ça. ça va. Bon, t'as sur what du panier, mais on t'a fait Quoi ça va? un moto là. Donc, c'est que bon. Bang Islamique yang barang cukup flank. Aussi bien finance les barrages de montagne, c'est la famille, ça vient là, un peu plus pour ça, les choses il y a des sports. Alors, c'est pas nous donc ami sanifere sanifere kusanga demo banki personal ami moto bon sangan sanifere kon lati donc baraka ɲɔgɔn ni sanifere dafara ye baraka ɲɔgɔn in na tant que baara kɔni ma ban e ni bɛ baara in a jaabi la jaabi sigi kuma se ka bon ni adamaden yɛrɛ baaraw kɔ i mana i jago dɔ kɛ i t'a sɔrɔ a bɛ se ka di ɲɔgɔn donc o hukumu kelen de toujours i b'a lajɛ donc baara bɛ se ka la i nana ne bɛ marché par exemple le marché dima il y a beaucoup de sanado marché dans projet de commande ni bagi buat c'est comme on est dans une casara de c'est il y a un affaire à des 100 casara de ah dima voilà mais donc faut être libre avec le marché alors tu peux aller sur la vie donc limite là tu peux dire une banque de warbo avec ta douane donc il y a il faut faire une bouée donc il y a quelque chose nous avons opérationnel la même challenge là bien que qui peut mettre pression des merci papa pour cette opération ma bagum kan biyo de finance islamique awdi de bari ni kawiyo no watirina magara ni mo de sina to chugo de yala be no sala yala wiro ge balutu yani de faske eternity ko am ko sara ni kasi ka ni ka so ni kasi ka ma wa finance nai bon effectivement
niveau intérêt banque là on a bi fam ay am sen ay ka ko banque ci bi ne ma ok ne bara kono dola shera minnu bɛ banque classe kɔnɔ sego nafa sɔrɔ parce que silamɛya la kosɛbɛ dayɛlɛlen don tɔnɔ b'an la silamɛya t'a f'i ma non i ka tɔnɔ kana tɛmɛ nin kan donc silamɛya bɛ dayɛlɛ kosɛbɛ a bɛ se k'a fɔ a kana gɛlɛya kɛ jati misaliya ne bɛ se ka taa fɛn dɔ san tan n bɛ taa yɔrɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ fɛn kelen feere 50 kosɛbɛ n'a feere 40 mɔgɔ ta bɔ nɔgɔya kɛ jati mais ne ye tɔnɔ min sɔrɔ a ka ca kosɛbɛ bon e bɛ se ka fɛn dɔ san o fɛn kelen san yɔrɔ dɔ la 40 i bɛ se ka taa yɔrɔ dɔ la ka taa feere 45 kosɛbɛ donc i b'a ye k'a fɔ silamɛya bɛ dayɛlɛli kɛ mais a kɔni i kana gɛlɛya de kɛ jati bon n'i y'o règle lajɛ o bi force ba di banque islamique ma baara kɔnɔna na nka sariyaw kɔni ma ban fɔlɔ maintenant sariyaw banna a bi fangaba d'u ma Mali kɔnɔ BCEAO kɛ niveau la parce que n'i y'a jateminɛ sariyaw taara kɔsannin na ka yamaruya di k'a fɔ mɔgɔ min banque min b'a fɛ ka baara in kɛ u bɛ baara in kɛ a ko bɛ sen na a ko avancé don kosɛbɛ donc nin règle min filɛ nin ye k'a fɔ silamɛya bi dayɛlɛli bila tɔnɔ bonda la o ye fɛnba ye min bɛ se k'a to banque islamique bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ kosɛbɛ parce que banque islamique ka baara ɲɔgɔnya sigilen don a sigilen don sanni feere de kan baara kɛ ɲɔgɔnya kosɛbɛ donc a dulonnen tɛ wari feereli la bon o hukumu kɔnɔna la u bɛ sɔrɔ kɛ o sira ninnu de fɛ misaliya n ye misaliya ta moto ko min kan jati banque mana moto san sisan 260 bon a bɛ se ka moto in feere 260 duuru min b'a kan kosɛbɛ a ka tɔnɔ ye bon sariya la a ma haramu kɛ kosɛbɛ silamɛya ka yita la kuranɛ haya jɛlenw bɛ kɛ jago daga yiriwa haramu donc o min filɛ nin a b'o ɲɔgɔn de kɛ o ka ca ni exemple ta nin ka sisan a bɛ se ka fɛn dɔ san peut-être a bɛ se ka marché dɔ fɛn dɔ san ka di état ma ou bien mɔgɔ wɛrɛ ma des milliards kosɛbɛ 10 milliards a bɛ se ka feere o fɛn kelen feere 12 milliards ani état fana bɛ se ka baara bien sûr ani banque de donc a bɛ se ka baara k'o sira fɛ o ye sanni feere baabu ye kosɛbɛ alors min ye baarakɛ ɲɔgɔn baabu ye tuma dɔw la yɛrɛ o tɔnɔ kɛ bugali sanni feere parce que e nana ni marché dɔ banque bɔ a bolo marché la dɔ la i t'a sɔrɔ a fɛn a feere sɔngɔ la an b'a tɛmɛ ka tɛmɛ la sɔrɔ donc a man kɛ bon banque islamique ka plus du marché. Il veut avoir 100%, on fait 100% et voilà, donc c'est un peu ça. Et on a fait beaucoup de bon, les signes classiques de la diambo, oui, intérêt de papa, ou gâteau, on va coucher. Il y a des intérêts qui les intérêts de la papa, tout le temps là. Kore caman kɛ na u bɛ to fɛn wɛrɛw sɔrɔ ni intérêt tɛ kelen ye jati n'i y'a jateminɛ waati min na funankɛ kunda denmisɛnninw bɛ ka activité caman créer kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ n'u y'a daminɛ waati bɛna se u bɛna mɔgɔ bɛna jɔ musaka la ka se ka u ka baara tɔ yiriwa cogoya min na yala o funankɛ minnu bɛ yen k'a fɔ ko u bɛ baara kɔnɔ déjà a ka d'u ye ka musakaw dɔ sɔrɔ ka se k'u ka baara tɔ yiriwa walima minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ hakilina dɔ niveau la yala n'u gɛrɛla o la u bɛ se ka taa ni critère jumɛn de bɛ yen n'a bɛ se ka olu financer cogoya min na bon si lamɔna finance la critère ka nɔgɔn kosɛbɛ parce que an baara daminɛ tuma min na an ye jateminɛ kɛ an bɛ économie cogoyaw kan ani an ka mɔgɔ minnu baara kɛ économie kɔnɔ olu ka lahalayaw kan n'a bɛ fɔ ma ko les agents économiques kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ Mali la débrouiller de fanga ka bon kosɛbɛ dɔ bɛ yen olu ye ko dɔ daminɛ bon olu de ka ca kosɛbɛ
an ka économie sɔrɔ siraw minnu nana ye a caman structuré ba tɛ o y'u faamuya parce que ko caman b'o kɔnɔna na kosɛbɛ mais o de kama i b'a ye an ka baara kɛ ɲɔgɔnya la an ka ko nɔgɔya an k'a daminɛ n'i ye compte dayɛlɛ lajɛ kosɛbɛ compte dayɛlɛ an fɛ kɛmɛ seegin bon ani o ye compte personnel walima entreprise yɛrɛ ta entreprise fɛnɛ man ca entreprise yɛrɛ tɛ tɛmɛ ani ala cogo 5000 bɔ donc pour que mɔgɔ caman ka se ka don fɛn kɔnɔ quoi système bancaire kɔnɔ jati donc n'u donna ba ɲini ka nɔgɔya an ka baara kɛcogo kɛ nɔgɔ parce que an fɛ yen nɔ garantie b'a la an m'o fɔ mɔgɔ ɲɛna kosɛbɛ mais souvent i yɛrɛ ye cogo c'est à dire projet min b'i bolo ani e yɛrɛ kɛ labɛn cogoya kosɛbɛ ka da fɛn caman kan an b'o de lajɛ kosɛbɛ jati o de kɛ ka lajɛli kɛ dɔrɔn garantie kan parce que i b'a dɔn o de ye mɔgɔ caman kɛ fili jati mɔgɔ mana na dɔrɔn u bɛ se ka na garantie jumɛn b'a bolo bon garantie n'o kɔni ka ɲi kosɛbɛ bon hali min b'a bolo ni o tɛ ten ala fa hakilina ma ɲi kosɛbɛ ka ɲa bon o dun laban ye jumɛn ye o laban ye a tigilamɔgɔ curuli de garantie de bɛna minɛ jati a bɛna bila donc an fɛ yen nɔ an ka lajɛli bɛ bonya kosɛbɛ hakilina min b'e la ani i bɛ ka na ni fɛn min ye kosɛbɛ o bɛ cogo di donc n'an y'olu lajɛ kosɛbɛ a ka ca la an bɛ accompagner surtout n'a sɔrɔ an bɛna baara yɛrɛ min kɛ ko an bɛna jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o la yɔrɔ min na an ka expertise de jati donc an ka expertise na c'est n'a sɔrɔ i bɛ kɛ baara daminɛ na kɛ sababu ye kɛ fanga d'i ma kɛ i lakɔrɔ kosɛbɛ bon ala k'an kisi ni kasara kɛra du moment an bɛ ka risque tila ni ɲɔgɔn cɛ kasara in tɛna bonya kan contrairement au classique i b'a sɔrɔ classique la sisan dɔ bɛ yen a bɛna baara dɔ daminɛ bon baara in ɲɛdɔnba t'a la bon ani baara daminɛ gɛlɛya b'a la ale bɛ taa juru ta kosɛbɛ bon a mana juru ta ka baara daminɛ ni kasara kɛra du coup banque min ye o garantie de kosɛbɛ ni minɛn minnu bɛ yen banque t'olu saisi bon fɛn min bɛ yiri siɲɛni bɛ ka bɔ yiri kun bɛ ka bɔ ne ye sen da o kan yɔrɔ yiri sara ni yiri sara o ye kɔlɔlɔ de ye jati donc i b'a ye an ka baara cogo la an b'olu ta en compte c'est à dire que tout n'est pas ni y'an ka fɛn lajɛ l'esprit c'est à dire hakilila min b'an na o de ye mɔgɔw ani anw an bɛ se ka taa ɲɛ cogo di mais ni banque classique min lajɛ o de ye c'est à dire ni ye esprit finance classique lajɛ o de ye wari min anw b'aw min bolo an bɛ taa ɲɛ cogo di kosɛbɛ a dɔrɔn de bɛ lajɛ hakilila i b'a ye hakilaw sigiyɔrɔ yɛrɛ tɛ kelen quoi voilà donc an ka hakilila sigi m'o de kan donc c'est pourquoi Sidi n'i donna a bɛ k'i kɔnɔ kuma dɔ la comme i b'i yɛrɛ kɛ ça i b'i kɛ entreprise kɔnɔ parce que i b'a ye i kɛ gɛrɛɲɔgɔnya baarakɛlaw fan fɛ i b'a ye i kunbɛ cogo environnement yɛrɛ bi fɛn dɔ d'i ma k'a fɔ yan ne bɛ se ka fɛn dɔ kɛ voilà k'a fɔ finance islamique kɔnɔna la ka fara wari dili ma i ka baara kɛ n'a ye walima a ka tɔnɔ tila ka fara o kan accompagnement wɛrɛ bɛ yen nɔ min ye dɔnniya ta fanfɛla fana ye wa alhamdulilayi parce que o wajibi de n'i ko finance islamique fɛn kura don mɔgɔw t'a dɔn yan'an ka o ka jaabi an bɛ posi kunkurunin kɛ ka se ka micro falen ka tɛmɛ nin baabu ye an bɛ ladɔnniya k'a fɔ o kulo bɛ radio Sahara FM la 91.7 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Kabala zone universitaire la ni émission entrepreneuriat ye an bɛ laseli kɛ ka bɔ Kabala zone universitaire la jamukan bɛ lase a ma samedi o samedi ka daminɛ 11h la ka taa bila midi la senkan n'o rediffusion ye o bɛ kɛ dimanche donw fɛ ayiwa ni waati in na an bɛ se ka na an ka baabu kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ kulo bɛ radio Sahara FM de la 91.7 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Kabala zone universitaire la jamukan ni a bɛ lase aw ma samedi o samedi ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 na ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 12 la maa min kɔni bɛ ayiwa jaw la bi ani ka kuma lase ma o y'an ka chef technicien ye Seydou Dambele Sinde n'ala sɔnna nin waati in na an bɛ se ka na baabu kɔnɔna la an tun bɛ yɔrɔ min na o de ayiwa finance islamique an b'o baabu de ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an tun ye ɲininkali min kɛ la n'ala sɔnna an bɛ tɛmɛ n'o jaabi ye toujours baabu tun bɛ ayiwa n'i y'a jateminɛ nin waati in na i t'a sɔrɔ fulankaw kunda ka wari d'u ma n'a sɔrɔ a bɛ da o dɔrɔn de ma walima accompagnement wɛrɛ bɛ yen nɔ min ye dɔnniya ta ye ani sɛgɛsɛgɛliw ta fanw toujours ka se ka u ka baara ɲɔ bolo cogoya min na awɔ alhamdulillah comme n y'a fɔ cogo min na kosɛbɛ finance islamique ye fɛn kura don mɔgɔ caman t'a dɔn baara bɛ kɛ cogo min na donc mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu kɛra baarakɛyɔrɔ kun fɔlɔ kɛbagaw ye jati n'o ye Sidi n'a ɲɔgɔn ye
an tɛ se ka dan wari dili dɔrɔn il faut que ko ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna kosɛbɛ donc k'a faamuya i b'a ye o de la an ka baara kɔnɔna la di compte dayɛlɛ wagatiw finance système yɛrɛ bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna o baara kɛ cogo di kosɛbɛ o nafa sɔrɔ a la cogo di donc an b'o kɛ o kɔfɛ a dɔw la n'a sɔrɔ an ni minnu na baara kɛ jamakulu de don a dɔw la an wuli ka s'u ma kosɛbɛ donc formation ko kunna an y'o ɲɔgɔn kɛ formation ka association coopérative an bɛ t'u former finance système yɛrɛ baara kɛ cogo la donc k'a faamuya bon o kɔfɛ fɛnɛ taabolo wɛrɛw bɛ yen nɔ c'est n'o ye baarakɛyɔrɔ wɛrɛ ye kosɛbɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ finance islamique domaine kɔnɔ comité national de la finance islamique du Mali jati donc fana ka wulikajɔw bɛ yen formation kɛ mɔgɔw kunna pour que fɛn ka se ka faamuya quoi donc an tɛ dan wari di dɔrɔn ma parce que n y'a fɔ cogo min na finance islamique ka laɲini o de ye jama ka nafa ni jama ka nafa bɛ ko o ko la ni fɛn dɔ dɔnniya tɛ dɔ la ni jama ka nafa ɲinini bɛ yen wajibi de ko dɔnniya d'a ma donc an tɛ k'a fɔ wari dɔrɔn bɛ an minɛ dɔrɔn non an bɛ accompagner de accompagner don a kɔnɔ fɛrɛlen don donc an bɛ mɔgɔ assister surtout ni baarakɛ cogo min bɛ yen n'o ye an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bon yɛrɛ kuru kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ka laɲini ba tɛ bɔ ɲuman ye jati donc o kɔnɔna la wajibi don an kan an ka accompagner kɛ fan bɛɛ kosɛbɛ dossier yɛrɛ montage projet min nana a bɛ cogo di ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka fɛnw jateminɛ pour que baara min n'a bɛna kɛ a nafa bɛ se ka se client ni an yɛrɛ ma cogo min n'ala sɔnna toujours an bɛ maaw ladonna k'a fɔ kulo bɛ émission entrepreneuriat de la maaw bɛ se k'an sɔrɔ sira caman fɛ an bɛ se ka sɔrɔ Zeno FM kan a lien directeur de www.zenofm/savoir-fm Bamako ka fara k'an ka application mobile fana bɛ yen nɔ o bɛ Play Store sanfɛ ne téléphone Android b'i bolo i bɛ se k'o télécharger ka lamɛn waati bɛɛ lajɛlen na bi kɔni an bɛ kuma babu min kan o de ye finance islamique an ka jama kɔni a bɛ ka torin dɔɔni dɔɔni ka se a ban waati ma san ka dama dama kɔni an n'a kuncɛ ani waati min na Sidi Buwari bɛ kɛnɛ cakɛda kɔnɔna la i kɔni ɲɛ bɛ a la nin waati na funakaw bɛ ka motiver dɔɔni dɔɔni ka na kɛnɛ baara kɔnɔna la yala e kɔni ye san caman k'a kɔnɔ i bɛ se k'o fɔ i bɛ se ka conseil jumɛn de di jeunes ma i bɛ se k'u dɛmɛ toujours u bɛ se ka taɲɛ sɔrɔ ka baara la cogoya min na. Ok vraiment effectivement ne yɛrɛ jateminɛ kɛ an ka baara kɔnɔna la mɔgɔ minnu bɛ se an ma sisan kosɛbɛ i b'a ye a caman bɛ hakilila individuel b'u la u b'a fɛ ka fɛn dɔ kɛ ne yɛrɛ personnellement o de ka di ne ye ne b'o de encourager kosɛbɛ c'est mieux que mɔgɔ mana tila kalan na ka fɔ bon ma baara sɔrɔ ma fonction plus sɔrɔ donc k'i sigi ten bon o temps perdu de quoi alors que aujourd'hui n'i y'a jateminɛ an ka environnement la bi potentialité baw de bɛ yen mɔgɔ bɛ se ka minnu exploiter ka se ka décollage kɛ donc vraiment ko in yɛrɛ ja ka di n ye et puis j'encourage ne yɛrɛ ye ni mɔgɔ kɔni min b'a ko la n bɛ se ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ hakilila la ni hali financement fanfɛla la an b'o kɛ alors mais an bɛ conseil min di o tigilamɔgɔw ma Mali la fɛn dɔ de bɛ yen mɔgɔw la souvent u bɛ mɔgɔ caman kɛ baara nasira la c'est dɔ ye c'est-à-dire i kɛ laɲini bonya kojugu i n'a fɔ ambition démesurée ani fɛnɛ wulila sisan n ka ye sisan donc c'est ça o fɛn fila in o entrepreneur o mɔgɔ caman kɛ élan kasi i b'a sɔrɔ dɔ bɛ baara dɔ a ye 20 ans 30 ans k'a la e ɲɛ b'ale la bi donc e wuli dɔrɔn tu vas être comme lui donc évidemment moyen b'ale bolo n'o t'e bolo a kuma ka ca et puis e mana taa banque la misaliya la e yɛrɛ ka évaluation active bɛɛ bana évaluer a dɔw la a tɛ waa 100 toi tu demandes 20 millions la banque ne peut pas t'accompagner o tɛ se ka kɛ c'est-à-dire que mɔgɔw bɛ ambition jigin ka dan u ka capacité ma nafaba de b'o la entrepreneuriat kɔnɔna la a b'a to i bɛna fɛn yɛrɛ min kɛ i b'a maîtrise sɔrɔ parce que hali ni e bɛna baara daminɛ e tɛna ka daminɛ niveau dɔ la e yɛrɛ ka expérience ma s'o ma i ka faamuya ma s'o ma i ka capacité ma s'o ma c'est sûr que oui. Voilà, gestion problème. Donc, quand tu commences à un niveau, et maîtriser le niveau pour que il y ait fait, c'est-à-dire la ligne.
même si elle t'a donné amna fo amodo ampadiba ay noji ke ko fo chugumno ni noji ke ni ma laje ayo fo chugumno ni entrepreneur fait ni expérience ni ya essayer que de son toka abi si ke bara ko noji bara ga chugum noji laje noji wila ata dondon ko sabe abna tayoro na nyebi abanye nyebi nudi abna tayoro na abi nyejo yoro na isinta abi sinita na abna sinda ibai abi sin abtaka sigi abi sinda dondon abi ka darom na abada dondon bon o de entrepreneur beto ibna mike il faut avoir la certitude et na que voudront bon Kassen damna nyena bulu la limitation sans fondement donc ya no jiba sinta do na da fene aya da fene nga ba mine quoi est-ce que do wa fene claro abati claro et puis amunge abo mine mi mon abo couleur fenêtre un entrepreneur adapté par exemple des jeunes tourner bora bo sagireta furuke mo gudawula do la kosa il faut que il label des targets habitué au milieu cola la ligne bien la stratégiquement il y a ce est-ce que on est très bon revue non il y a tinya bien entrepreneur et diglimé et il était voulu belle partie ainsi de suite bon est arrivé vite il y a entreprise d'amener ça peut pas aller donc il ici d'ailleurs on est pour jeter en même temps vision Numéro la vision déviée il n'y a qu'à vision là toujours bi ne bina ni damine bina yorondo aménager que bara damine machine ba fait usine de que transformer wala ni para na tomate sena damine ba damine ni 2 hectares machine ba fait que 100 hectares de que tomate transformer que machine fana dans la farafina donc et au milieu tu connais il y a dans le wulinoy on a fait boulangerie de gabi il va donner foufou ira hein que essence zone là que boulangerie que il y a boulangerie femme fa donc c'est ça à peu près bon moi ni que bara damino là tu auras la maîtrise de ce que tu fais et aussi tu ne seras pas exposé il risque tellement de exposé là est-ce qu'en même temps il va y bangi du courage sur qui accompagne ne te moshi encourager et qui a bara damnani juru quoi il va faire entreprise bara juru je profite j'ai vu un exemple là exemple il y a fait un cas le jeune c'est un jeune t'as dompté mais il a fait ça m'a fait aussi atala ko la tara daba de ça daba et bien ayon no de abura atara biro lo lui au Sénégal donc ba et 2520 il avait 7 hectares et tu vois des gens travailler dedans et puis encore alors qu'Adam Neni et puis c'est impressionnant c'est un jeune avec Adama quantité bon t'as trop et puis là il qu'on fait avec un bord de et puis là avec souvent sigi dans les voilà merci donc c'est ça un entrepreneur et c'est de là que tu as l'expérience mais et vous l'adorons et il y avait il te dit ah tiens le fait il y en a donc il t'a donné fait tiens c'est que ouais quand même sur révolution Allah dit moi ici parce que tu n'as pas l'expérience il m'a de là la fin voilà donc c'est ça en résumé on dit aux jeunes c'est-à-dire que vous n'avez mis kana que ça soit misérable kana que fin ni ambition que beaucoup du ok les flana aimé oui bara mi gobe contribuer à la quoi contribuer à la il est contribuer à la ni marché de que il est contribuer ni cheko de que il contribuer c'est elle a pour que bonya aussi la ko ngono en même temps hakina mbila il va faire ta romina il n'y a que joné que to yina donc une formation faroka bibina moi c'est une formation du domaine bella travel net une formation faroka j'avoue que la réussite là c'est-à-dire que avec BD c'est abalé le bien quoi voilà tout le monde peut réussir tout le monde c'est un débat approche de là donc tout le monde peut réussir alors il en date tenue maman aussi d'accord faut être réussi quoi donc c'est un peu ça c'est ce conseil que j'avais à donner nana sona ye famel kama sro babula abi koni wati ka do ko sabe rek limbo yankum
ase ka permettre ka fo ko ambe kuma finance islamique babu belajilen ka jamnga ngoni amba kunche ni kuma kunche kuma mbi bulu ani abse ka ko nyal ko na la finance islamique aspect important do be no mi kan ka borde nga nyol masimima bise ka ofune nyafany bon kuma che kuna la wati chugo kama wati nungon nge do ko siba famse kuma finance islamique ko ka na même fois moyen na o de ka fo bi ni solution B solution do adapter les do je nous que bara chola ni nous me so ba ko jati donc c'est à contacter ko fait wa mala jam sege ko la ni ko fait chugo donc on sege fo et alors il faut kuma ba pour voilà de encourager ta surtout nous la jeunesse aujourd'hui Mali la potentialité pas chama de bien am se nous la bara je nous kana dara gon bolo o mona kalanga c'est niveau d'homme que ta bara ga mo biro kono je ne dirais pas perdre de temps mais il sait à quelle expérience sur mais ni tara doki yere on le nafa ga beaucoup ça l'entrepreneuriat vraiment encore moi encourager le boss donc je pense qu'on aura d'autres occasions le finance système babuka inchallah et que comme local donc on observe famille sur la cause donc donatola comme binia la jam en manana de façon générale surtout banque islamique et numéro financier sinon bara worobi assurance ba kono assurance système assurance baladi ma assurance ba kono zakatu organisation B, work B, non, fonds d'investissement islamique B. Donc, je pense que donateur B, c'est que Baoué, pour les familles du mouvement financier islamique. Mais mi crypto, on va qu'on a mi monnaie électronique. Monnaie va qu'on parce que si la main est fait beaucoup de bateau, ni go nyama ko woni fen be no na mi na nyama ko kono be do awon shara de ba ta bla afin de bla shara mi kono non shara ba ga la diado donc c'est la même ode donc belle be finance c'est un ensemble c'est une industrie fen bakuru ba de do akono ferele do e mo nya fen be ba kono na sana bijen kon ko ni ambe akunci alom sidi bora le tanka mawlele sida amana o nyama dodo ambi focus banka bi wole jabili la na sana ya photo na duna na taula en fonction de votre disponibilité inchallah ambi invitation au reprévoir on a kia radio studio qu'on a directement le mob sika femelle chama sola tu gamina wala sa ni rediffusion après qu'à la mettre dimanche nous ici kadam de 22h la katab la 23h la après qu'à la manga fin sera au kanu 91.7 ami sur Bamako anikati après qu'à la mettre ni Zeno FM 5 en lien direct au www.zenofm.com /savoir FM Bamako anga application mobile fina be play store sans fait nala so ambe camera bela deli ni alma bajike wati urana nyo soro kasika masala bawereka mami tumika wajani kuma kom bela deli tawi c'est de damli en chef technicien baro nyana ko merci beaucoup